أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله حمدا كثيرا. Bi ni Ala sɔnna ma, an nisɔndiyalen don. An b'an ka studio belebeleba kɔnɔ, n'o ye Banikɔ TV studio belebeleba ye. Ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi, maa dogolen tɛ, o de ye an ka kuduwa, ni Ala sɔnna ma, ale denkɛ min ni a bɛ ka sen da senna na dɔɔni na, ni Ala sɔnna, n'o de ye Musa Siribe, Banikɔ Musa, Sugonka ani Malefinya tana Mundugula farada sabu ɲuman. O kunna, ni Ala sɔnna, an ni ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi. A bɛna kuma fɛn min kan, an ɲɛ bɛ, an nana k'a baro ɲɔgɔnya min na bi, o de ye adamadenya. Ni Ala sɔnna, a bɛna kuma malefinya taacogo ɲuman ye sira minnu ye. Inshallah, Banikɔ Musa, an n'a bɛna kuma o kan bi. An b'a ɲini an ka abonnés fɛ u ka partager kosɛbɛ. An bɛna vidéo minnu ni olu bɛna kɛ sisan, u ka partager, k'a ɲini maa minnu bɛ k'an filɛ, ni Ala sɔnna ma, u fana u ka u abonné. N'u y'u abonné ni page ninnu na, Toyifatulayi Media, Kibaru Bugufiyɛ, Banikɔ TV, ka taa se Sabuɲuman Media ma, Cheikh Umaru officiel, maa minnu ni i abonné ni page ninnu sanfɛ, i t'i fɔ fiyewu. Cheikh Umaru a ka wajulikan dumanw, i tɛ fɔ olu kɔ. O kunna, i t'i fɔ fana Banikɔ Musa a ka wajulikan dumanw fana, i tɛ fɔ olu kɔ. An bɛ Ala fo ka Ala barika da, k'a ɲini Ala fɛ, yarabi, Ala ka hɛrɛ jidi an ka nin belebele ninnu ye. An b'a fɔ Banikɔ Musa ma ko Banikɔ Musa, salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. An bɛ Ala subahana wa taala fo ka Ala barikada, Ala min sɔnna ka bi suba in yira an na, ka bɛn ni sunkalo awa tile 11 su ye, o don wa? Donc an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Tile 13 su. Tile 13 don. Alhamdulillah. O kɔfɛ, an bɛ sɔli kɛ danfɛnw na madi kan, Alakiraba Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, Alakira min n'ale tun tɛ danfɛn si tɛ kafo ɲɔgɔn na diɲɛ na yan. Donc an bɛ sɔli kɛ Alakiraba Muhamadu kan, k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka sɔli a kan. O kɔfɛ, an bɛ foli ni kɛrɛnkɛrɛn k'a segin k'a di an ka belebele ma, Seyid Sheikh Ahmadu Sidibe, Banikɔ Amadu, Sugunkan ani Malefiya tɛnɛ. O don. Ale min kɛra sababu ye an b'an sigi mɔgɔw ɲɛfɛ bi ka Ala ta fɔ maaw ye, ka maaw bila sira ɲumanw kan. Kalandenni fitininw, n'i y'an ye jama ɲɛfɛ bi, a sabu bɛ dɔ la, Seko Amadu, Banikɔ Amadu, a n'a ka dɔnni, a n'a ka Ala dɔn. An b'a fo k'a barikada, k'a marahaba, k'a ɲini Ala fɛ, sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo, Ala k'a d'an n'a ma. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ maaw fo, maa minnu sigilen don fana k'an lajɛ nin wagati in na. An bɛna an da don fɛn minnu na bi, adamadenya tinɛw, ka fara sugokan dɔnniw kan, ka fara hadamaden yɛrɛ ka surusiw kan, n'o ye bangedon kow ye. An bɛna dɔɔni fɔ bi, baro bɛ taa olu fɛn ninnu Ni kan. Ala sɔnna. Donc kuma b'i bolo ni ɲininkali minnu b'i fɛ. Alhamdulilahi rabbil alamina. Musa Siribe, Banikɔ Musa, Sugunga ani Malefiya tana Mundugula farada sabu ɲuman. N'i ye tɔgɔ in fɔ dɔrɔn, i hakili bɛ jigin adamadenya taabolo kɔrɔlen minnu n'olu tun bɛ an bɛnbakɛw bolo. Siga t'a la. O kunna, jamana in a jɔra ni adamadenya taasira minnu ye, i hakili bɛ jigin olu la. Siga t'a la. Wa jɔnni ye o dɔnni développé? O de ye Cheikh Amadu Sidibe, Banikɔ Amadu, Siga t'a Sugunga la. ani Malefiya tana. O don, siga t'a la. Wa e fana ko e bɛ n'i sen da sen na nɔ na. Ala ka jɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a nɔgɔya n ye. Amiina yarabi. O kunna, Banikɔ Musa, bi an bɛna ɲininkali fɔlɔfɔlɔ kɛ fɛn jumɛn ye? O ye adamadenya yɛrɛ, malifiya taasira ɲuman. N b'a fɛ i ka dɔ ɲɛfɔ adamadenw ɲɛna adamadenya taasira, sabu an bɛ yɔrɔ min na bi, adamadenya taasira ɲuman bɛ ɲini ka tunu maaw na. Siga t'a la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Adamadenya tagasira ye fɛn fɔlɔ jumɛn ye? O bɛ daminɛ du kɔnɔ de. Cɛ, i bɛ du kɔnɔ, i tun b'i kelen na. I sera si hakɛ dɔ ma, i ye dɔ fara i kan. O tɛ muso ye? O ye muso ye. Aw nana caya, o kɛra denw ye. Donc adamadenya bɛ daminɛ cɛ fɔlɔ de la. Kabi cɛ ye furu kɛ, i ka hadamadenya ɲɛɲinini o bɛ daminɛ kabi i yɛrɛ ma furu kɛ fɔlɔ. I y'a faamu? Bari fɔlɔ an ka denmisɛnw caman bɛ yen, u tun tɛ furu kɛ u yɛrɛ ye, o cɛkɔrɔbaw de tun bɛ furu kɛ k'a d'u ma. Nka bi bi in na, n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, furu kɛra denmisɛnninw yɛrɛ dama de, u bɛ ɲɔgɔn ta kɛnɛma de ka na se aw cɛkɔrɔbaw sigilen ma, ka na yɛlɛ aw kan n'a kumaw ye. Fɔlɔ a tun tɛ ten. Denmisɛnnin, bari cɛkɔrɔba sigilen bɛ min ye, denmisɛnnin jɔlen t'o ye o. I y'a faamu? Olu bɔra ko caman na, wa u ye ko caman ye, u bɛ se k'an bilasira k'an bɔ ko caman fana la. I y'a faamu? Donc hadamadenya yɛrɛ ɲɛɲini fɔlɔ, a bɛ daminɛ furumuso ko ta fan fɛ. Muso teriw ka ca. Muso dɔw bɛ yen, olu tɛ furu ten dɛ. Ayi. F'i k'o ko ɲɛɲini de. I y'a faamu? O misaliya dɔ ye jumɛn ye? Muso dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ a sen dalen don, a sen fila dalen don butɛyi. N'o bɛ muso la, yiri dɔw b'a la ka fara hayaw kan, n'a y'o sɔrɔ k'o ko n'a ye, ni cɛ y'o ko, ni Ala sɔnna, a bɛ kisi a kɔlɔlɔw ma. Sinon cɛ bɛ nagasi k'a da bon kɔnɔ. Muso bumusiba b'o cogo fana na. Ni cɛ m'a yiri ɲini k'a ko, i bɛ nagasi de, i bolo bɛ ban pewu, wa e yɛrɛ t'i ye dɛ. Muso in, du bɛ wele ale de tɔgɔ la. Wa a b'o cogo la, muso min fana bɛ yen ni karafe b'a la, muso karafema, i b'a da girin cilen ye tan, o muso mara man di dɛ. Hali n'i kɛra jinɛ ye, o b'i mara. I y'a faamu? Wa a b'o cogo la, muso dɔ fana bɛ yen, a bɛ fɔ a ma ko sayi dendegeru, i b'a kan de y'a ɲɛfɛ tan, a kan sɛnɛnen don tuma bɛɛ. Bon, o muso sugu, o bɛ cɛ fɔlɔ su don ka filanan su don, ani sabanan bɛ jɛn k'o kɛ. Ninnu bɛɛ ye muso teriw de ye. N'i ye ninnu ɲɛɲini, yiriw de bɛ fɛn ninnu na. Hadamadenya yɛrɛ tɛ se ka taa yiri kɔ. A tɛ se ka taa kɔ. I y'a faamu? Bari Ala ye yiri da dugukolo la, dugukolo nɔnɔ de ye yiri ye. Siga t'a la. Donc n'i mago bɛ hadamadenya yɛrɛ ɲuman na, i bɛ gɛrɛ yiri dɔnnaw la. Siga t'a la. Ni Ala sɔnna ma, n'u y'i bila ni sira min ye, i yɛrɛ bɛ n'o ye o. Siga t'a la. I y'a faamu? Donc ko bɛ nin cogo la. Muso teriw de ye nin ye. Muso tɛ ta kunfɛ ten k'a ye dɔrɔn a cɛ ka ɲi ka taa ta ten. Fɛn dɔ b'a la, e ɲɛ t'o la o. Mais n'i y'a yira dɔnnibaga la dɔrɔn, a b'a ye, a bɛ kɔn ka a yɔrɔ réactiver. N'i y'o yiriw sɔrɔ k'i ko n'a ye, ni Ala sɔnna, i bɛ kisi. Siga t'a la. I y'a faamu? N y'a faamuya. Donc malefiya tɛnɛ dɔw ye nin ye. Muso dɔ bɛ yen, a bɛ fɔ a ma ko su datugu kogolo. I b'a ye tɔgɔkuni bɛ k'a la, i b'a fɔ pisoloni. O fana b'o cogo la dɛ. O cɛ tɛ kɛnɛya fiyewu. Tant que ni cɛ ma muso teriw yiri gɛlɛnw ɲini sa k'a ko, daga dɔ bɛ yen, a bɛ don cɛ ye, ni cɛ yɛrɛ ye, n'i y'o sɔrɔ k'o ko, muso tere tɛ foyi k'i la. Muso kana dan ka kɛ su datugu kongolo ye dɛ, a ka kɛ dugubɛn ye, a tɛ foyi k'i la. N'i y'o yiri ninnu ni a sɛbɛnninw kɛ k'i ko n'a ye, a ka ca Ala fɛ, i bɛ kisi a kɔlɔlɔw ma. Bon, malefiya tɛnɛ dɔw ye nin ye muso ko tɛ taa fan fɛ. Yanni cɛ ka furu kɛ, i kan ka nin bɛɛ de ɲɛɲini. N'a y'a sɔrɔ i m'a ɲɛɲini, hali ni furu kɛla a ma tiɲɛ, i bɛ wuli k'a ɲɛɲini de. Bari an caman bɛ yen bi dugukolo sanfɛ, gɛlɛya b'an kan, an yɛrɛ de nɔ don. Siga t'a la. Gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ, hadamaden yɛrɛ tere bɛ yen, o bɛ min da i kan, jugu tɛ se k'a da i kan, dɛbɛli tɛ se k'o da i kan. I yɛrɛ tere. I y'a faamu? Donc Ala ye maa o maa da, Ala ye tere dɔɔni da i la. A bɛ cɛ la cogo min, a bɛ muso la ten. Cɛw fana ta, dugubɛn b'olu la o. Cɛ dɔw bɛ yen, i b'a sen dalen ye pata, i b'a fɔ kɔnɔ dɔ, tɔngɔnɔ b'a mun, tɔngɔnɔ don, i b'a fɔ o sen bɛ cogo min, a bɛ da ten de. Bon, n'o b'i la, i b'o ko ɲɛɲini de. Ne m'o, e bɛ kule la maaw da la k'i tɛ ka fɛn sɔrɔ, fɛn dɔ b'e la, e m'o ɲɛɲini o. Hadamadenya tɛ taa yiri kɔ ka fara a hayaw kan. I y'a faamu? Nka wagati dɔ, a kumaw cayara, dɔw yɛrɛ ko nasi sɛbɛn a tɛ daga ni fɛnw. Bon, hadamadenya ɲuman, n'i bɛ fɛ k'a dilan, f'i ka tɛmɛ nin sira ninnu fɛ. I ɲɛ b'an ka waliju bonda fɛn o fɛn la, an ka maaba fɛn o fɛn tɛmɛna, a bɛɛ lajɛlen ye maaw mago ɲa yiri ani nasi ka fara dugawu kan. I ɲɛ bɛ waliju bonda fɛn o fɛn la, a bɛɛ ye maaw mago ɲa ni nin fɛn ninnu ye. Ka na se an ka belebelew ma minnu b'an bolo bi, wa o bɛɛ lajɛlen bɛ ka maaw mago ɲa tan. I y'a faamu? Donc sigi tɛ ko dilan, k'i sigi ten hadamadenya la, a tɛ ɲa. Voilà, donc n'i y'a jateminɛ bi, maa caman bɛ ka kule k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen nka wari nin bɛ yen na, i ka ko ɲɛɲini. Hadamadenya ɲɛɲini fɔlɔ, an b'a fɔ yan waati bɛɛ, i tɛgɛ kɔnɔna fila de don. Tere ninnu bɔlen kɔ a la, i tɛgɛ fila de bɛ filɛ. Ni tɛgɛ kɔnɔna filɛla, min yer'o la, o ye dakan de. Bari tɛgɛ kɔnɔna fila ye lɛtiri de don. Ala y'i da k'a d'i ma, i ka fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ka sɔrɔ k'i bila ka na diɲɛ na. Donc i b'i cogoba gɛlɛyaw ni nɔgɔyaw ni ɲɔgɔn cɛ yanni i ka don laban fana cɛ. Donc muso tere dɔw ye nin ye. Ɲininkali b'i fɛ. Alhamdulilahi rabbil alamina. Musa Sidibe Banikɔ Musa, Sigokan ni malefiya tana mundugula farada sago ɲuman. An b'i fo k'i marahaba i ka nin kumakan sɔnuma ninnu na. Donc nin b'a yira k'a fɔ de, adamaden, walasa i yɛrɛ ka malefiya ka se ka sira ɲuman sɔrɔ, fo i k'a dɔn fɔlɔ i ni muso min kan ka furu ɲɔgɔn ma, walima f'i k'a dɔn fɔlɔ muso yɛrɛ min bɛ ne kun jɔnni don. N'i y'olu ɲɛ dɔn, f'i kana k'a dɔn i ka wuli ka cɛsiri kɛ. i bɛ se ka sabati kɛ. N'i mago b'i ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ ɲɛɲinini na, i kan k'o ɲɛdɔn, o ye wajibi de ye. O de kama n'i ma gɛrɛ dɔnnibagaw la, i t'a ɲɛ sɔrɔ, bari olu de b'a dɔn. Ala ye maa da, a m'a bɛɛ di dɔ ma. An ka dɔnnibaga ninnu caman na, nafolotigiw tɛ o, mais u jɔlen don, u bɛ maaw jigi tugu. Siga t'a la. A yɛrɛ la sɔn caman bɛ yen, u bɛ maaw jigi tugu, mais maaw t'u dɔn. Min mago mana ɲa, u bɛ tunu. Donc diɲɛ laban yɛrɛ dɔnni, a kɛra tan de. Siga t'a la. N kan b'a sɛbɛ sɛbɛ o de ma. Minnu bɛ maaw jigi tugu Ala kama. Bon, i b'a ye min mana hɛrɛ sɔrɔ o fan fɛ dɔrɔn, a b'i tunu. N'i y'a segilen ye ka na dɔnnibaga ma, fo ni gɛlɛya wɛrɛ nana. Siga t'a la. Sinon hadamadenya, muso min b'i kun, e kan k'a dɔn de. Nin ye jɔnni ye? I kan k'a ɲɛɲini k'a bɛɛ dɔn fɔlɔ. Fɔlɔ an ka mɔgɔw lajɛ kɛ, olu tun bɛ tan de. Siga t'a la. Mais sisan ko in bɛɛ banna pewu. Siga t'o la. Ni hakilima kelen kelenninw tɛ, ko in banna pewu. I y'a faamu? Min mana dɔɔnin sɔrɔ ka bila dufa kɔnɔ dɔrɔn, o y'a bannen, ale mago tɛ foyi la, a mago tɛ ladilikan na, a mago tɛ foyi la. Bon, a bɛ taa muso dɔ ta, muso min Ala y'a da fantanmuso de don. Ni waritigi taar'o ta, e bɛ nagasi don o don ka taa fɛ. I b'a ye wari bɛna ban ka na ban ka na ban fo k'i bolonkolonya pewu. Bari i ye fɛn dɔ ta, i t'a sugu dɔn. Siga t'a la. I ni muso fɔlɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, hɛrɛ bɛɛ tun b'i kan. Mais kabi i ye filanan in ta, wari commencera ka ban. Donc n'i bɛ don ko ko la, i k'a ko ɲɛɲini kosɛbɛ ka sɔrɔ ka don a la. Hadamadenya la, o de b'an lafiya. Siga t'a la. I y'a faamu? O ye cɛ ni muso ta yɔrɔ. O kɔfɛ, den minnu bɛna sɔrɔ o kɔnɔ, olu fana kow bɛ ɲɛɲini. Siga t'a la. I y'a faamu? Bon, diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, pour que i ka lafiya, fɛn fɔlɔ min bɛ yen n'a ka gɛlɛn hadamadenya yɛrɛ la, o ye wolodon saraka de ye. Wolodon saraka de ka gɛlɛn hadamadenya yɛrɛ, awa pied fɔlɔ ye. N'i y'o saraka, o y'i sinsinnen de ye. Nafolo baara tɛ dɛ, mais a bɛ garisɛgɛ sinsin de. Siga t'a la. N'i y'a mɛn k'i b'i da ka sunɔgɔ so ɲuman kɔnɔ k'a cɛ ka ɲi, a jɔlen don awa sobasima ɲumanw de kan. Donc hadamadenya yɛrɛ tagalan, o ye bangedon saraka de, n'o ye hadamadenya sobasima ye. N'i sera k'olu dilan ka ɲa, bangedon saraka bɔlen kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ ka fɛn tɔ ninnu ɲɛɲini. Nka fɛn wɛrɛ tɛ se ka k'i ye f'i bangedon ka saraka fɔlɔ dɛ. I y'a faamu? Dɔw yɛrɛ bɛ taa, u bɛ taa moriw fɛ ten, nafolo baara kɛ n ye, nin kɛ n ye, nin kɛ n ye, mais ale yɛrɛ wolodon ma saraka. Bon, morikɛ b'a fin k'a d'a ma, a bɛ tila ka taa morikɛ tɔgɔ tiɲɛ k'a fɔ nin tɛ tiɲɛ ye, nin tɛ tiɲɛ ye. Nin tɛ tiɲɛ ye tɛ dɛ, e yɛrɛ ka ko ma ladilan de o. Siga t'a la. Hadamadenya ye dilanni dɔrɔn de ye. Wa ko ninnu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ten de. Dɔ bɛ bɔ yen, dɔ bɛ na, dɔ bɛ bɔ yen, dɔ bɛ na. I y'a faamu? N'i y'i ka hadamadenya ta a sira ɲuman kan, i b'a ɲɛ sɔrɔ. Siga t'a la. Nka ni maa min tora ko nin tɛ tiɲɛ ye, nin tɛ tiɲɛ ye, i fana b'a ye. Bari Ala y'an da diɲɛ kɔnɔ, a m'an to ten o. Wa a b'an fa, a t'an to ten fana, a bɛ t'an bɛɛ ɲininka an ka kɛlenw na. Donc hadamadenya taga sira la, o ye nin ye. O kɔfɛ, den minnu bɛna sɔrɔ, i b'i jija, i bɛ wuli ka denw ka kow ɲɛɲini. An ka maaw caman tɛmɛna yan, an ka waliju boda minnu tun b'an bolo yan, n'u u denw bangena, u bɛ den bolo minɛ de. U bɛ se ka kilo 15, u b'a tagama ka taa fɔ karamɔgɔkɛ fɛ yen. Karamɔgɔ, n den ye nin ye. Den in bɛ cogo di? Donc karamɔgɔkɛ bɛ den lajɛ, n'a y'a ye dolo girin don, hali n'a ma girin k'a fɔ fa ye, a b'a fɔ den in ma, na i sigi n kɛrɛfɛ. Olu caman tɛmɛna o. Cheikh Abdul Kadiri Jilani lajɛ kɛ, ale ka histoire lajɛ, i yɛrɛ bɛ sin ka ko in faamu ten. Hadamadenya sigi t'a dilan kɔ. F'i ka wuli k'i ka ko ɲɛɲini, wa denw tɛ se ka to ten fana. N'i denw to ten, e t'a ɲɛ sɔrɔ. E den dɔw bɛ bange, i b'a sɔrɔ an y'a fɔ ka tɛmɛ, a kunkolo bɛ ci fila ye. N'o ka ko ɲɛɲinina, o man ka sɛgɛn o. O man ka sɛgɛn kɛ abada. Wa a b'o cogo fana la, den dɔ bɛ yen, a bɛ to k'a nɛn don a kenge la. A ye waati bɛɛ, ale nɛn donnen don kenge la. O ye waritigi den de ye. O bɛ kɛ bana ye, ale de bɛ du in ta. I mana wari sɔrɔ cogo o cogo, i bɛ siri ale la, Ala y'o latigɛ n'a ka ko ɲɛɲinina. I y'a faamu? Donc hadamadenya ye nin ye, mais i sigilen i tɛ se ka nin bɛɛ dɔn. F'i ka wuli k'a ɲɛɲini de. N'i wulila ka i denw wali i yɛrɛ a ka hadamadenya n'a y'a ɲɛɲini, a b'a ɲɛ sɔrɔ. Donc nin ye maanifinya tɛnɛ dɔw ye cɛw ni musow kan ka fara denw kan. Ni ɲininkali wɛrɛ b'i fɛ. Masa Sidibe Banugo Musa, sugoga ani maanifinya tana mundugula farada sago ɲuman. Hali bi an bɛ taa ni kɔrɔfɔ ye. I bɔra sisan ka hadamadenya yɛrɛ sinsin cogoya ye min ye, i ko a bɛ daminɛ fɔlɔ furu la. O kunna ni furu ɲana, i furu ɲɔgɔn fana ɲana, a ka ca Ala fɛ aw ka hadamadenya bɛ maa minnu bɛ bɔ la, o bɛ ɲa. Bi fana i ka wuli ka jɔ, i k'o fana caya. Musa Sidibe, i bɔra sisan ka fɛn dɔ fɔ n'o ye bangedon saraka ye. N b'a fɛ hali bi i ka jɔ bangedon saraka in kan, sabula mɔgɔ caman bɛ yen minnu ti bangedon saraka nin ko bonya u yɛrɛ bolo. K'a sɔrɔ maa ka hadamadenya, e yɛrɛ ka kuma na sisan, a tɛ se ka ɲa fiyewu fo n'a kɛra saraka nin de ye. O kunna n b'a fɛ hali bi i ka kuma bangedon saraka nin kan ka a pereperelatigɛ, parce que dɔw fana bɛ na a kɛ ko n'i y'a kɛ k'i bɛ kɛ nafolotigi ye. Donc i yɛrɛ bɔra sisan ka N y'o de f'i ye o. Naam. Bangedon saraka, ale tɛ nafolo baara ye dɛ. Tiɲɛ. Non, nafolo baara b'a dan ma. D'ailleurs yɛrɛ, nafolo baara filɛ, Tiɲɛ. a ti ɲa bɛɛ bolo. Ayiwa. Dɔnnibaaw de tulo b'an na. Nafolo baara ti ɲa bɛɛ bolo. Maa dɔw dolo bɛ yen, i yɛrɛ b'a ye ten. Naam. Nin kɔni, Ala ye nin da, nin ti fɛn sɔrɔ, a bɛ siri fadenw na de. Siga t'a la. Ala y'o maaw da. Naam. Bon, n'i ti mɔgɔ dɔn, n'i ti mɔgɔ dɔn, e b'a fin ka d'o ma, a bɛ na, karamɔgɔ, a ma ɲa. Ayiwa. I y'a faamu? Tiɲɛ. Hadamadenya foyi a tɛ kɛ kunfɛ. Siga t'a la. Donc wolodon saraka min n'i y'a fɔ, Tiɲɛ. Maa minnu bangera samedi, an y'a fɔ yan ka tɛmɛ, olu ka saraka ye nɔrɔden misi de ye. Siga t'a la. Ni cɛ don, yiri 3 b'a la. Ayiwa. Ni muso don, yiri 4 b'a la. Donc sɛ ti kɛ ye, ba ti kɛ ye, saga ti kɛ ye. Sɛ, o ye sen 2 de ye. O don. O ka dɔgɔ hadamaden kungo la. Hadamaden kungo ka bon. Ayiwa. Surtout maa min yɛrɛ balikuya la, laadala siw bɔra e la ka ban. Tiɲɛ. O y'i tere juguyalen de ye sa. Siga t'a Ni misi tɛ sa, foyi tɛ se. Siga tɛ nin na. I y'a faamu? Tiɲɛ. Donc a bɛ nin cogo la. Et puis den minnu ni u ma balikuya fɔlɔ, Tiɲɛ. san 7 ka taa bila san 13, san 14 ninnu, Naam. saga bɛ se k'olu ta kɛ. Ayiwa. Saga qualité dɔ bɛ yen, Naam. n'o o baara fɛnna k'a labɛn, Tiɲɛ. o bɛ se k'o den ta ɲa. Siga t'a la. I y'a faamu? Tiɲɛ. Mais e kamalenkɔrɔ Ayiwa. wali i mɔgɔkɔrɔba, Ayiwa. kan'i jigi d'a kan, saga tɛ se dɛ. Ayiwa. Wala bangedenw bɛ saraka ni misi de ye. Siga tɛ nin na. Musalaka tɛ hadamadenya dilan. I y'a faamu? Tiɲɛ. Wala n'a se t'i ye dɔrɔn, Ayiwa. i bɛ Ala deli, Ala ka se k'a nɔgɔya i ye k'i ka ko dilan. Siga t'a la. O de cɛ ka ɲi. Tiɲɛ. O ye samedi denw ta ye. Kosɛbɛ. Dimanche denw, misi dɔ bɛ yen, a bɛ fɔ a ma ko amardi. Ayiwa. Olu ka bangedenw bɛ saraka n'o de ye. Siga t'a la. Mardi. Amardi. Tiɲɛ. Donc yiri 3 b'o la ni cɛ don. Ayiwa. Ni muso don, yiri 4 b'a la. Tiɲɛ. Hayaw fana b'a la. Siga t'a la. I y'a faamu? O bɛ taa basumala kɔnɔ. Tiɲɛ. Donc ntɛnɛndenw, Ayiwa. olu ka saraka misi, o ye misi jɛman pasi de ye, misi min fari bɛ jɛ pasi. Ayiwa. Donc tarataden, Ayiwa. o ye wulɛmɛ misi ye. Ayiwa. An b'a fɔ a ma sangaba bilenman. Kosɛbɛ. Olu ka saraka o ye. Siga t'a la. Arabaden, Ayiwa. a bɛ fɔ misi min ma ko sabugu. Tiɲɛ. Olu ka bangedenw bɛ saraka n'o ye. Siga Ka fara yiri ni hayaw kan. Tiɲɛ. Alamisaden, olu ta ye ɔlɛ ye. Kuranɛ, suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko suratul bakara, o jiginna ɔlɛ de tɔgɔ la. Siga t'a la. Donc o ye alamisadenw ka bangedenw saraka misi ye. Tiɲɛ. Jumadon denw, Ayiwa. olu ta ye sangaba ye. Siga t'a la. Sangaba finman. Kosɛbɛ. Bangedenw bɛ saraka n'o ye ka Ala fara yiri ni hayaw kan. Tiɲɛ. Donc samedi don den, Ayiwa. o ye nɔrdi ye. A bɛ fɔ misi dɔ ma nɔrdi. Siga t'a la. Ani sangaba bɔn bɛ, mais o tɛ kelen ye. Kosɛbɛ. Donc olu wolodon bɛ saraka n'o ye. Ala sɔnna. Nin ye bangedon yɛrɛ don bɛɛ lajɛlen fɔlen ye. Sarakaw. Ni maa min bɛ nin don in na, i bɛ wuli, i b'i ka ko ɲɛɲini. Siga t'a N'i y'a ɲɛɲini, i b'a ɲɛ sɔrɔ. Tiɲɛ. Hadamaden ka wolodon sarakalen, a bɛ min ɲa i ma. Cɛ dɔ ye vocal ci Seko ma o don na, a y'a yira n na, i y'a ye o. Kosɛbɛ. Siga t'a la. A bɛ ka tandoli ni barikada minnu kɛ, Siga t'a la. k'ale bangedon sarakalen, a kɛra i b'a fɔ ale kun bonna de. Siga t'a la. Donc hadamadenya ye nin ye. Siga t'a Ni m'i ka ko ɲɛɲini, i t'a ɲɛ sɔrɔ. Wa yɔrɔ bɛɛ n'a a tɛmɛsira de don. Tiɲɛ. Sange kalasiraw ka ca o. Ayiwa. N'i da kɔrɔ, e de b'a bɛɛ ye. I b'a kan kɛ Mais k'i to kɔfɛ, i t'a ye ka ɲa kɔ. Tiɲɛ. Donc nin ye bangedenw taw ye k'a d'i ma. Ayiwa. Mais yann'o cɛ, Tiɲɛ. hadamadenya fɛn dɔw bɛ yen, an k'a ɲini an k'an kɔlɔsi k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ a la. Ayiwa. N'o kɛra, o b'an ka hadamadenya sabati an bolo. Tiɲɛ. O dɔ ye jumɛn ye? Ayiwa. Maa min y'o ye a sigilen, a bɛ to k'a ɲin kɛ k'a sɔɔni tigɛ, Ayiwa. o bɛ sa mɔnɛ la. O man ɲi. N'i m'a dabila, i bɛ sa mɔnɛ la. Ayiwa. Maa min bɛ to k'i bolo kɔgɔ bɔ karaw karaw, Ayiwa. o tigi tɛ fɛn sɔrɔ. A Ayiwa. bɛ wari minnu sɔrɔ, a ti mara. Tiɲɛ. I y'a faamu? Naam. A b'o cogo la, maa min bɛ to k'i tulo labɔ ni kala ye, k'o tɔni kari, k'o tɔ kɛ k'i ɲin labɔ tan, Ayiwa. e tulo bɛ don i dayirimɛw la, a si tɛ latigɛ i ma. Wari ba kibaruyaw bɛ fɔ i ye, t'a sɔrɔ. Wariw kibaruya bɛ fɔ i ye, layidubaw bɛ ka ta i ye, Ayiwa. ɲɛ ti d'a kelen kan. Allahu akbar. Aa, nin ye tiɲɛ. Donc n'an y'a farati nin yɔrɔ ninnu na, Tiɲɛ. a b'an ka hadamadenya sabati an bolo kosɛbɛ. Siga t'a la. I y'a faamu? Nin ye tiɲɛ ye. Donc hadamadenya tagabolo, Ahan. a ti ɲa farati minnu kɔ. Tiɲɛ. Nin y'a la belebeleba dɔw ye. Siga t'a la. Ani maa min fana bɛ yen, sufɛ e ci, e ye o ye sufɛ, e de bɛ k'i ɲin tereke. Ayiwa. O man ɲi. Tiɲɛ. O bɛ maa yɛrɛ segin kɔfɛ de. Allahu akbar. Sufɛ ɲin tereke. A ye o ye, a b'a ɲin tereke gɛsɛ la sufɛ. Ayiwa. O bɛ maa segin kɔ. O b'i coko kosɛbɛ. Siga t'a la. O kɔfɛ, maa min bɛ yen, su kolenba, wagati bɛɛ e de ye o ye, i bɛ ji gansan, i bɛ to k'i ko o la. Tiɲɛ. N'a y'a sɔrɔ i bɛ ko yiri gɛlɛnw na, Tiɲɛ. o yiriw bɛɛ bɛ langari de. Ji gansan foyi tɛ yira ji in na, fura t'a la, nasi t'a la, e kɔni bɛ to k'i ko ji in gansan na. Sufɛ. Fu sufɛ, a b'i ka fura langari. Tiɲɛ. Siga t'a la. I y'a faamu? Donc hadamadenya yɛrɛ ɲuman, f'i ka nin yɔrɔ ninnu dɔn de. Naam. N'i ye nin yɔrɔ ninnu éviter dɔrɔn, i b'a ye hadamadenya la, i bɛ sin ka lafiya. Siga t'a la. Donc hadamadenya ko dɔw ye nin ye. Tiɲɛ. Bangedenw ta kɔfɛ, n bɛ n den ka nin yɔrɔnin fɔ. Ni Ala Ni ɲininkali dɔ b'i bolo. Alhamdulilahi rabbil alamina. Musa Sidibe Banuba Musa Sigoga ani malimiya tana mundugula farata sago ɲuman. Toujours ani bɛ ɲɔgɔn bolo ni ɲɔgɔn fɛ su na ni Ala sɔnna ma. Dɔnni bunakun kan. O kɔ tɛmɛnen kɔfɛ, Musa Sidibe, Banɔgɔ Musa, an ko sugonka ani malimiya tana. Ɔ, sugonka, ayiwa, i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna sugonkan na wa? N bɛ dɔ fɔ aw ye sugokan na. An b'a daminɛ ni fɛn jumɛn ye? Ayiwa. Maa min mana sugo k'i ye tomati kɛnɛ nɔɔninen ye, ni dugu jɛra, i bɛna accident ba dɔ ye, wali i b'a kibaruya mɛn. Ayiwa. A kɛra i ka mɔgɔ ye walima i dɔnbaga dɔ, i bɛna o kibaruya mɛn. Ka sugo k'a ye k'i ye tomati kɛnɛ nɔɔninen ye. Ayiwa. O b'o cogo la. Ni maa min sugora ka manɔgɔ joli ye, manɔgɔ kantigɛlen f'i y'a joli ye, i bɛna accident dɔ kɛ wali k'a ye i ma sigi ni min ye. N'i sugora k'a ye k'aw bɛ ka gɔni fɔ walima a bɛ dɔnkɛ yɔrɔ dɔ la, ni dugu jɛra, dusukasi dɔ bɛ na, a bɛ boliboli kɛ, sira foyi t'a la. Tiɲɛ. I y'a faamu? Wa ni maa min sugora k'a ye ko diden y'i kin, o ye dabali ye, o y'i bɔlen ye, o ye kɔrɔtɛ de ye. N'i sugora fali la, o y'i ka san tiɲɛnen ye. I ka san kɔnɔ, i ta bɛ kɛ dusukasi de ye, hɛrɛ t'i kan. Yiri b'a la a n'a haya, n'i y'o ɲini k'i ko, i bɛ kisi o kɔlɔlɔw ma. I y'a faamu? Donc ni maa min sugora k'a ye, e y'a ye ko du de binna ka kogo bin ka du lamini, a bɛ fɛn fila de yira: dutigi bolo banni wali dutigi saya. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. N'i sugora k'a ye fana, e bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ ko ɲɛgɛn kogo binna k'i lamini, i tun bɛ ko dɔ la, o ye sutura bannen i kan. Sɔɔni i bɛna lebu. I tun bɛ ko dɔ la, i bɛ k'i dogo maaw la, mɛ sɔɔni i lebutɔ don. N'i sugora k'a ye e bɛ seli la misiri kɔnɔ, jɛɲɔgɔn min b'i la wagati, a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jɛlen don i ye. I y'a faamu? N'i sugora fana k'a ye e bɛ seliji ta la, i b'i bolo don ko o ko la waati, o bɛ bɛn sababa ma. N'i sugora k'a ye tasuma ye ka seli tabi jeni, o ye awa dugɔ jaabi de ye. I tun ye dugɔfɛn dɔ ɲini Ala fɛ, o y'o ko jaabilen ye. N'i sugora k'a ye tasuma bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ fɔlikan, o fana ye hɛrɛ ye, o ye dugawu jaabi fana ye. N'i sugora k'a ye tasuma y'a ka du jeni, o ye banaya ye, den dɔ bɛ wolo o du in kɔnɔ, a den bɛ kɛ nafolotigi ye, wa diɲɛ b'a tɔgɔ mɛn n'a y'a ka ko ɲɛɲini. Bari nin ko ninnu ye taamasiyɛn ye, a tɔ bɛ to fɛn min ye, o y'a ɲɛɲinini de ye. Ɲɛɲinini don. N'i ye nin ye k'i sigi ten k'a bɛ k'a ye, a ma nɔgɔ dɛ. O bɛ i b'a fɔ cɛ min muso b'e bolo, mɛ e sugora kalo la, i bɛna den dɔ sɔrɔ. Den bɛna kɛ dɔnnibaaba ye, diɲɛ b'a tɔgɔ mɛn, mɛ o saraka bɛ bɔ sagajigi kanfin de la. I b'o saraka bɔ sagajigi kanfin na, Ala sɔnna a ma, o bɛ kɛ dɔnnibaga ye, diɲɛ b'o tɔgɔ mɛn. N'i sugora a b'o cogo la tile la, o fana den ka saraka bɛ yen, n'i y'o saraka bɔ, diɲɛ b'a tɔgɔ mɛn. Tile ta n'ale saraka ma bɔ, a ka teli ka kɛ suma de ye. A denmisɛnnin fitinin bɛ sin ka taa boliw fara ɲɔgɔn kan ten k'i t'i sigi o kunna. O y'a kɛlen Ala jugu ye. I y'a faamu? Donc sugokan bɛ nin cogo la. Ni maa min sugora k'a ye e sugora wulu la, jɛɲɔgɔn dɔw b'i la wali i balima dɔw, u bɛ ka janfa siri i kama, mɛ i kana siran, u ka janfa tɛ se ka foyi k'i la. Bari wulu ye fɛn ye, ale bɛ balo hadamadenw fɛ, ale waralama don, mɛ a bɛ balo hadamadenw fɛ, u ka janfa tɛ se ka foyi k'i la. Mɛ n'e sugora kɔlɔnkɔrɔ la, janfa dɔ tigɛli kama i jɛɲɔgɔn kɔrɔw fɛ, i ni dɔw jɛra ka tɛmɛ, u bɛ ka janfa labɛn i kama. N'i sugora kɔlɔnkura la, a b'o cogo la, i ye jɛɲɔgɔn dɔw ye, a ye ɲɔgɔn dɔn a ma mɛn, u bɛ ka janfa tigɛ i kama. I y'a faamu? N'i sugora ka marifa ye maaw bolo, u y'a da jɔ i la, janfa dɔ tigɛlen don i kama. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye janfa sugu de. N'o kɛra, i bɛ fɛn min kɛ, bin dɔ bɛ falen so sanfɛ, i b'o bin kari dɔrɔn k'o tobi k'i ko n'a ye. N'o kɛra, u yɛrɛ bɛ bin a dingɛ kɔnɔ, Ala b'i kisi ka bɔ a ma. O kɔfɛ, n'i sugora k'a ye marifa b'e yɛrɛ bolo, i ye awa dɛbɛli min tigɛ diɲɛ na, o y'o eresilen i bolo. I y'a faamu? Donc n'i sugora k'a ye k'i bɛ pan sanfɛ, e bɛ wari o wari sɔrɔ wagati, o bɛ tɛmɛ de, a tɛ basigi fiyewu. I bɛ wari o wari sɔrɔ, wari bɛ tɛmɛ, a tɛ basigi. A b'o cogo la, ni maa min sugora i bɛ jikɛnɛba ye, a bɛ ka woyo ka taa ten, i bɛ wari min sɔrɔ, o tɛ basigi. I y'a faamu? Bon, maa min fana bɛ sugo k'a ye e ye ji dan bɛɛ ye, ji kɔni sigilen don yɔrɔ kelen, a tɛ ka woyo, i y'a dan ye, o wagati e bɛ wari sɔrɔ, nka n'a ma dun ka ban pewu, i tɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ. Dɔ wɛrɛ t'i sɔrɔ. I y'a faamu? Ni maa min sugora nɔnɔ kɛnɛ la, i bɛ saraka bɔ tigɛ la k'a di denmisɛnw ma, n'o kɛra i b'a hɛrɛ sɔrɔ. N'i sugora k'a ye k'e ye saga kantigɛ, wali i ye misi kantigɛ, i ye bagan dɔ kantigɛ k'o joli bɔ, ni dugu jɛra, i bɛ worojɛ dɔw ɲini dɔrɔn, i bɛ saraka da o kan, i b'o di denmisɛnw ma, Ala b'a hɛrɛ k'i ye. Nka maa dɔw bɛ yen, n'u sugora saga la, u bɛ taa saga de ɲini k'o fa. Sugo t'o ye o. I bɛ gɛrɛ a dɔnbagaw de la, n'o kɛra i b'a ɲɛ sɔrɔ. Siga t'a la, o ye tiɲɛ. N'i ye woro ɲimi, a bɛ kɛ couleur jumɛn ye? A kɛ bilenman ye. Voilà, woro ɲini dɔrɔn i k'a di denmisɛnw ma. Siga t'a la. O y'o saraka bɔlen. A b'o cogo la, n'i sugora awa nɔnɔ fana la, kana taa nɔnɔ kɛnɛ ta ko i y'a ye i y'a bɔ ji la, i taar'o ta k'o bɔ baji dɔ la, o tɛ. O tɛ. Gɛrɛ a dɔnbagaw la. N'i ye tiga ɲini, tiga ɲimi, a bɛ kɛ mun ye? Kɛ jɛman ye. Wala tiga dɔ ta dɔrɔn k'i ŋaniya d'a kan, i k'a tila denmisɛnw na. N'o kɛra, Ala b'i kisi awa a kɔlɔlɔw ma. Donc nin ye sogokan damadɔ ye k'a di an balimaw n'an badenw ma. U ka kalanden don, Banikɔ Musa don, Seko Amadu ka Musa. Ni Ala sɔnna a ma, an bɛ ka dɔnni ɲɛɲini halisa, an bɛna walankata k'a di diɲɛ ma ni Ala subahana wa taala ka diɲɛ ye. Donc i sago, Ala sago. Sago t'i k'a la ye. Alhamdulilahi rabbil alamin. An bɛ Ala fo ka Ala barika da. Bi su nɔ, ani an ka kuduwa den kuduwa, ni Ala sɔnna, an ni ale tun bɛ ɲɔgɔn bolo su na, n'o ye Musa Siribe, Banikɔ Musa, Sugonga ani Malefiya tɛna Mundugula farada sago ɲuman. A bɛ nin cogoya la. Seko Amadu, Banikɔ Amadu, an bɛ foli belebeleba ta k'a ɲɛsin a ma Banikɔ TV ka su na, ni Ala sɔnna a ma, k'a ɲini Ala fɛ hali bi cɛkɔrɔba ye, Ala k'a si janya, si jan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo, Ala k'o d'a ma. Sabula a ye diɲɛ bɔ kunfana ni dɔnni min ye, nin dɔnni ninnu, ni Seko Amadu tɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ, i bɛ yaala bi, i tɛ mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ nin dɔnni ninnu dɔn. Sabula ka d'a kan, diɲɛ mɔgɔw, diɲɛ kow cayara adamadenw bolo. O kunna, Seko Amadu a ye nin dɔnni min di, adamadenya ti taa dɔnni min kɔ, a ye nin de o de dɔnni développé diɲɛ kɔnɔ. O kunna, ka tila tuguni, denw Musa Siribe, a kɔrɔw a n'a dɔgɔw, u bɛɛ lajɛlen, ni Ala sɔnna, u bɛ nin dɔnni kelen in sira de kan. U bɛ k'a ɲɛɲini, u bɛ k'a kalan a la, wa u bɛ k'a min, ni Ala sɔnna a ma. Musa Siribe, Banikɔ Musa, ale de kun nana su na ka na dɔɔnin fɔ an ɲɛna, ni Ala sɔnna a ma, dɔnni ninnu na. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛw jidi an kan hali bi. An tɛ ɲinɛ an ka abonnés, an b'a ɲini u fɛ hali bi u ka partager. Maa o maa ni olu bɛ k'an lajɛ, an b'a ɲini u fɛ bɛɛ lajɛlen ka partager. An ka abonnés, an b'a ɲini u fɛ fana u ka partager. O kunna, u k'u mɔgɔw fana k'u abonné page ninnu na: Toyifatulayi Media, Kibaru k'u fiyɛ, Banikɔ TV, ka taa se Sabuɲuman Media ma, ka fo ka taa se Seko Amadu officiel ma. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba. Musa Siribe, Banikɔ Musa, dogo laban min b'i fɛ ka kɛ jamana ye ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen, i bɛ o dugawu laban kɛ? Dugawu min b'an fɛ dɔrɔn, o ye an bɛ dugawu kɛ an faso ye, n'o ye ba Maliba ye, k'a ɲini Ala fɛ, Mali bɛ degun min na, Ala k'a bɔ a kɔnɔ. An ka dugawu b'an ka dɔnnibagaw ta kan, an fa n'an karamɔgɔ Seko Amadu, Banikɔ Amadu, ale min ye seko bɛɛ kɛ an faso ye, an faso kana bin, an ka dugawu b'ale ta kɔ. Ka dugawu kɛ Mali ye, Ala kana Mali to janfa la, Ala k'an kisi jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma, Ala kira bonya kama, sɔli ala rasul. Maa minnu bɛ k'an filɛ, ka dugawu k'u fana ye. Hami b'a fɛn o fɛn la, Ala kana émission in ban fo Ala k'a bɛɛ lajɛlen, Ala k'i ɲiyɔrɔ ta ka bɔ, Ala kira bonya kama, sɔli wa salim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين.